An bɛ min ɲini an badenw fɛ, n'i ye jiri o jiri ye sanfɛ, a bɛ gili de bolo. Ni diɲɛlatigɛ kɛra jiri ye, a gili ye basumalatu de ye. Aha, bisimilahi kɛfi, arahamani kɛfi, arahimi kɛfi. N'i t'o dɔn, an balima dɔ bɛ Ameriki, o ka passeport don, o ka Ameriki papiye don, takisibolila don. A ko ale bi bɔ k'a ka papiye de to, ko a bɔtɔ bɛ nin kuma nin fɔ dɔrɔn. Don dɔ kɛra, a bɔlen kɔfɛ ka taa se fɔ yɔrɔ jan na, ja ɲinɛna kumakan in kɔ. A ye takisi jɔ garaji dɔ la ka boli ka taa ka so, ka sɔrɔ ka kumakan in fɔ siɲɛ saba, ka sɔrɔ ka mobili ta ka boli n'a ye. Tagana don, kisi don, kɔlɔsili don. An b'a ɲini kanubagaw fɛ, sini ye ntɛnɛn de ye. A sini ye ntɛnɛn ye, ntɛnɛn ti don gansan ye dɛ. O de y'a to Ala y'a ka kira bange a la. Bisimilahi kɛfi, arahamani kɛfi, arahimi kɛfi, bɛɛ k'a dasi a kun na. Ni su sera, ani Ala yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye waati ni min na, n'o sera, an karamɔgɔ, an bɛ dugawu kɛ. Dugawu ye fɛnba ye. C'est-à-dire, n'i b'i ka mobili kɔnɔ, n'i bolo dara volant kan, i bɛ volant jigin cogo min na, ka pneu jigin ka bɔ dingɛw ni kabakuruninw ma cogo min, dugawu bɛ a kɛbaga jigin jigin k'a kɔlɔsi ten. E y'a faamu wa? Kojugu. An ka jamana, Ala k'a basigi. Amin. An ka jamana, Ala ka hɛrɛ k'a ye. Amin. An fa ni an karamɔgɔ, a bɔra Américainw fɛ yen, Usman Seru Madani Hayidara. Ala. An b'a fɔ a ye ko welcome to Mali. Good. Gaku, n bɛ se ka ko dɔ fara a kan: good night. Voilà, I don't know, eh? Thank you. An b'a fo. A tɔ ye sa, a k'an bisimila sadi la. O ayi, o wajulu tigɛ diɲɛ kan si la ni anglais tɛ. A ko a yɛrɛ ye dɔ paru baro ka na. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Amin. Jamana a basigira ka ban. Allahu akbar. N bɛ min fɔ jamanadenw ye dɔrɔn, jamana bɛ komi jiri de walima so, bɛɛ n'i pilasi don. Siga t'a la. Faamaw pilasiw bɛ yen, fantanw pilasiw bɛ yen, kumakɛlaw pilasiw bɛ yen. Si kan'i gulo si ta la, bɛɛ k'i ta ta. Allahu akbar. Ɛ, fɛn yɔrɔ ka di ka Ameriki bɔ de. Balle. A Réglé. Ɛɛ, ne hakili la, Ameriki diɲɛ paradis tɛ de ye, c'est paradis de diɲɛ. Mais Hayidara murutira ko f'a ka na yɔrɔ jumɛn tile kɔrɔ yan. Bon, o tuma yan y'a faso de ye. N'i bɔra k'i jɔ wali faso la cogo o cogo, i mana pari cogo o cogo, i mana diɲɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ, fɛn fɔlɔ min minɛ i kunkolo la, o de ye ne ti yanka ye. Mana an da ye, Ala k'an ɲɛ. Amin. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An bɛ taga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ setana tɔɔrɔ ma. Ibilisa ko don. Yarabi, Ala ka don an n'a cɛ. Amin. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. N'an bɔra yen, an bɛ sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye, Siga t'o la. n'o de ye bisimilahi rahmani rahim. Jibirila ye jigi ko 1240 de kɛ Ala kira kan. A jigi o jigi, san'a ka kuma, a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Allahu akbar. O de ye barika ye. Mawuli. Yarabi, Ala k'a don an na. Amin. An sinsinna n'o Ala tɔgɔ barikama ye. Naam. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. N'an bɔra yen, an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ, Ala k'a jidi Muhamadu bun Abdulahi kan. Amin. Ala kira ko don. Salim. Yarabi, Ala k'a nafa n'a barika ye. Amin. Bi salati ala Muhammadin tarfa'ul kurab. Siga t'a la. An ka gɛlɛyaw bɛ wuli ni kira kan sɔli ye. A ye kira ka sɔliw caya. Wallahi. An karamɔgɔ, sani ka tile ban gabuguda la, dumuni mɔnen ti dun min kɔ, o k'i teri ye. Dɔ bɛ tasuma da don daga dɔ la, n'a mɔna, i bɛ ci ka taa bitigi la koyi, i bɛna sɔrɔ u y'a dun. Nka a bɛ mɔ ka taa sigi min kɔrɔ, o k'i teri ye. A ye kira Muhamadu kanu. Yarabi, Ala k'a nafa n'a barika ye. Na أيها الناس. Aw adamadenw. اعلموا أنما الدنيا كمنزل راكب. Nkɛ a ko i k'a dɔn, diɲɛ ti foyi ye, diɲɛ bi komi taamaden jigiyɔrɔ. Yɔrɔ dɔ la, a bɛ fɔ ko kun fi duniya ka annaka gharib aw abiru sabil. Kɛ diɲɛ na i n'a fɔ garibu. Garibu ye dunan de ye. N'o yɛrɛ m'i ja, ko i ka kɛ diɲɛ na komi sira tigɛbaga. An bɛ bɔ Liberté kɔnɔ yan sisan, n'an sera gotɔrɔn ma, an jɔlen t'i mɛn koyi. Hali n'i ka wari dɔ bɛ na, sani k'i biri k'o ta, i b'i kɔfilɛ, dɔ natɔ don wa? Mana hakilisigi fan si tɛ sira cɛ kan kɛ diɲɛ na ten. Aa, nin ye cɛ in dɛ. Langue bɛɛ la, min ye diɲɛ tɔgɔ dɔn, a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ, o de ye bamananw ye. Bamananw ko a ma ko diɲɛ. Diɲɛ kɔrɔ ye ko diɲɛ a kɔ. Ee, diɲɛ tɛ dɛ. E, maa joli maa joli joli korondotɔ ye ka bɔ étage jan ninnu kɔnɔ, u jɛra koyi. Faama joli joli bɛ yen ka edikaw ni gadukɔriw to yen, ni mɛlɛkɛw jigir'u kan, n'u kɔdɔnna ka palɛw to yen. Firawuna bɛ min? Namuruzu dun? Dɔ dɔ ani Ibrahim cira ɲɔgɔn na. A ko Ibrahim ma ko e ka Ala bɛ se ka mun kɛ? Ibrahim ko a ma ko ne ka Ala yuhyi wa yumitu, ne ka Ala bɛ mɔgɔw ɲɛnamaya, a bɛ mɔgɔw faga. A ko dalilu foyi tɛ e bolo Ala ko la n'o tɛ. A ko bɔn kɔnɔ nin yɔrɔ bɛɛ, a ye maa fila wele. A ko i ɲɛ bɛ ninnu na wa? Ibrahim ko n ɲɛ b'u la. A ye kelen kunkolo tigɛ, o binna. A ko kelen ma, e ka taa munna? Ko ne yɛrɛ fana uhyi wa umitu, ne yɛrɛ bi dɔ faga, n bi dɔ bila ka taa. N ye nin faga, o dalen filɛ nin ɲɛnama taara. Mana n'i ko i ka Ala bi se o la, ne yɛrɛ bi se o la. Ala tɛrɛma faamu de. O namuruzu de ye sɔrɔsiw labɛn ko f'u ka Ala faga. Ala, n'i kɛra maa siya o siya ye, Kasimu, i bɛ milieu la. I y'Amuru Gesu tɔgɔ mɛn kɔni? N'o ka muso jɛnɛya ta kun danna muso 2000 ma, a b'a fɔ su ma ja, su ma ja. N'i tɛmɛna ni muso wolonfila ye, dɔgɔtɔrɔw na file fiyɛ kun. A kumana, n'i bi yɔrɔ o yɔrɔ la, e bi milieu de la. Aha, n'i ko i ye fantan ye, e bi milieu la. Musa tile la, ne ye fantan dɔ f'i ye. Ala ni fantanya fɛ, fini foyi t'a bolo. A tun bɛ cɛncɛn de wugusa k'a sigi, o cɛncɛn de y'a ka kulusi ye. Ni mɔgɔw wulila, ni mɔgɔ t'a kɛrɛfɛ, a bɛ boli ka yaala cɛncɛn kunna. N'a ye ɲinɛ ni basa min sɔrɔ, a b'o faa. N'a ye mɔgɔw natɔ ye, a bɛ cɛncɛn wugusa k'a sigi. O de tun y'o ka kulusi ye. Aw nana diɲɛ na waati min, e t'a dɔn. Diɲɛ ye tile kelen de ye. Ala kira cira lansara waati. Kumana, lansara ni tile binni cɛ tɔ joli don? I bɛ ko o ko la, Ala ɲini a da la, o de ye laban ye. Namuruzu a ye sɔrɔsiw labɛn labɛncogo bɛɛ la. A ko u ma ko a ye na, ko Ala dɔ bɛ yen min ni ne tɛ kelen ye. A ko nka ne kɔni di dɔ wɛrɛ dɔn, a bɛ sɔrɔ sanfɛ de. Sabula a ye dugukolo fan bɛɛ don ɲɔgɔn na, ani Ala ma ɲɔgɔn ye, a ma Ala sen nɔ ye. Kumana ko a bɛ s'a fɛ. On fait pas rien pour rien. Sɔrɔdasiw y'a ɲininka k'o tuma na ko n'an y'i dɛmɛ ka Ala in faa, i bɛ mun kɛ? A k'u ma ko innakum minal muqarrabina. Faama kɛrɛfɛla ka di dɛ. Ni min ye sɛbɛ kɛ, n b'i gɛrɛ n na. Aa, u ye kɛlɛ labɛnw kɛ. Min bɛ se kalafili la, min bɛ se bolokuru la, bɛɛ y'i ta labɛn. U taara kɛnɛba dɔ kan, ko a mana kɛ cogo cogo ko nin ko Ala bɛ sɔrɔ yan. Fazarihum yahudu wa yalabu hatta yulaqu yawmahum alladhi kanu yu'adun. Ala ko a ye kafiriw to yen, u k'u jangamu. A ye maajuguw to yen, u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka mɔgɔw cɛ ci, nka a ti laban dɛ sani don dɔ cɛ. Ŋanakɔrɔ laban ye natigɛ wɔrɔ ye. Munna ni fanga b'i la, Kasimu taa dɔɔni dɔɔni, i ɲɔgɔnna caman tɛmɛna. U ye kabakuru bɔ, kabakuru dɔw ni joli bɛ jigin, u b'a fɔ a ye ko ja joli bɛ Ala la. Dɔw ni kɔnɔsi bɛ jigin, dɔw ni finikolonkɔrɔ bɛ jigin. Kabini u ye kaba bon k'a bon k'a bɔ, joli tɛ jigin bilen, kɔnɔsi tɛ jigin bilen, u ko Ala sara. Ee, Ala ti dɔn ka ban. Ibrahim, u taara fɔ a ye ko an y'i ka Ala faga. Tuma na ko i t'a lajɛ i ka tugu an na sa. Ibrahim y'a kun suli. O yɔrɔ bɛɛ Ala ye Ibrahim wele. A ko i bɛ taa fɔ Namuruzu ye ko a k'a labɛn. Ko n nana. N bɛna kɛlɛ. Wa ukhasimuhu bi ad'afil makhluqat. Ko danfɛn min lafulen don ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Ko n b'o de kɛ k'a faga. I y'o dɔn wa? Alibawuda. N'an donna soso kan, Ala ye soso dan cogo min, soso ɲɛkisɛ bɛ 100 bɔ. Soso b'i to kilo 70, a bɛ adamaden kasa mɛn. N'an donna yen, an mago bɛ min na, an t'o sɔrɔ. Ala ye dali kɛ dɛrɛ, tugu Ala kɔ. Soso bɛ yeli kɛ dibi la dɛ. I t'a dɔn ko soso bɛ yeli kɛ fo ni fanifin b'i la. N'an donna soso dacogo la, an mago bɛ min na su in na, an t'o sɔrɔ. A ko mɛ taa fɔ a ye ko n bɛna kɛlɛ ni danfɛn bɛɛ ka lafulen ye, k'o ye soso ye. Fɔlɔfɔlɔ faamaw kilimukun de ye, jɔnw de tun bɛ jɔ u kun na ka fifala kɛ k'u fifa. Namuruzu sigilen tora, sosoden fila nana. O den fila min nana, ee, an karamɔgɔ, u donna a nun fɛ. Namuruzu tusera yɔrɔ min na, u taar'u dafa kunsɛmɛ na. Jasilenya ani halakilenya ani tacɛ ani dɛsɛ ani lebu ani makosa, o fɔlɔ ye i k'i ka jɔ yɛrɛ bila o k'i gosi. Tafɛ bɛ minnu bolo, a k'u ma ko a ye fifala bila. U ko an bɛna mun kɛ? Ko a ye bere dɔ ta. Faama min ye sɔrɔdasiw labɛn ko a bɛ Ala faga, ko a ye bere dɔ ta. U ye bere ta. An karamɔgɔ, a ko n'an ko an bɛ nin bɛɛ kɛ kuma na, ko a tɛ ɲɛ. E min bɛ kininafan fɛ, e bɛ kinifɛ ɲɛ lajɛ. E min bɛ numanafan fɛ, e bɛ numan ɲɛ lajɛ. Kuma na ni kinifɛ ɲɛ ye ŋɛɲɛ, n'i y'i signalé ta dɔrɔn, i bɛ bere fara o kunna. Namuruzu y'a jɔ ten, a ka jɔnw y'a gosi fo namuruzu joli bɛ woyo a senkɔrɔ. Ni dɔ y'a ŋɛɲɛ dɔrɔn, a b'i kunkolo jigin, o b'i bere fara o kunna. Ala bɛna ta tiɲɛ waati jumɛn? Côté kelen ta y'a ŋɛɲɛ ka damatɛmɛ, a y'i pɛrɛ jɔnkɛ kunna ko a kɛra cogo di? A kɛra cogo di? O y'a saba kunna, namuruzu kunkolo ye ɲɔgɔn bila. Ala t'i dɔn ka ban dɛ. Ni Ala ye senin d'i ma, i kɔlɔsi. Faama ka escalier ye fanda de ye. N'i ye fanda bali ye ka bɔ yen, I jɔlen bolo ti sanfɛla sɔrɔ. E y'a faamu wa? Ɔ, diɲɛ b'o cogo de la. Diɲɛ tɔgɔ de ye ko jɛ a kɔ. Ee, ani caman jɛra nin yɔrɔ in na yan dɛ. A fɔ dɔw kaburu bɛ yɔrɔ dɔ bilen. Aa, an bɛ yɔrɔ min na nin ye, an burankɛ, a n'an cɛ ka jan. Samori, ale de jɛnna n'a ye an ka sigi ka nin baara in kɛ. Ne na o na arajo la yan, a b'a fɔ n burankɛ kana taa ɲinamɛ dɛ. N bi don a ka fa ka biro kɔnɔ, a b'a fɔ n burankɛ, i bɛ cogo min na, to ten. N burankɛ, n bɛ dugawu k'i ye. Mɛ ale tun b'an ladi. A bɛ yɔrɔ jumɛn bi? Ɔ, e ta sini don wa? A i sigilen bɛ to tuma na kuma na, i bɛ taa wa? Maa t'o dɔn. Mana taa dɔɔni dɔɔni, diɲɛ tɔgɔ de ye ko jɛ a kɔ. A anw yɛrɛ ko halala ti, haramu ti sɔrɔ bilen, ko fɔ halala. Kuma tɛ halala ma ko nin. Sabali dɛ, i y'a sow jɔ k'a ban, i bɛ korodo ka bɔ a kɔnɔ. Mana k'i ka diɲɛ kɛ komi taamaden taatɔ. E bɔra yan, i bɛ taa Buguni, i jɔra Welesebugu la, i bɛ kini dun yen, i t'i ka saki dayɛlɛ koyi, wa i t'i dɛbɛ yɛrɛ foni dɛ, i tɛ min dɔ don. Mana kɛ diɲɛ na ten, i t'i to yan wa, i ɲɔgɔnna caman taara. Law kanati dunya tadumu li ahliha lakana rasulullah hayyan wa baqiya. Ni maa kun bɛ to yan, kira kun bɛ to yan, nka kira taara.